Joliba Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na min ye an ka fiɲɛsuru sira fɛ ani min ye an ka bɔlɔlɔ sira fɛ an ka foli b'a ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnpɛn fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan o siratigɛ kɔnɔ bi an ka maa wele maa min tɛ tuguni an bɛ se k'a fɔ maa dogolen surtout an ka nin kɛnɛ in kan min ye Abdou Niang ye ale ye kunnafonidila ye wa a bɛ jɛkulu min na a bɛ faso ani danbe o ɲama ani waati dɔ tun kɛra olu yɛrɛ tun ye jɛkulu sigi contre la laïcité minnu tun bɛ ka fɔ pour la laïcité je veux dire minnu tun bɛ laïcité contre la ka yira k'a fɔ a tun bɛ diinɛ contre la olu tun ye jɛkulu sigi walasa min ye an ka jamana kɔnɔ sabula n y'o de fɔ jamana kɔnɔ yan maaw kɔni sigira san caman ɲɔgɔn kan min ye diinɛw bɛɛ ye an bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka o bɛnw ni kɛlɛya o sinsin olu ye jɛkulu sigi walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ pour que adamadenw ka se ka surtout maliyɛnw ka se ka laïcité nin yɛrɛ a kɔrɔ yɛrɛ faamu dans le bon sens du terme donc o siratigɛ kɔnɔ an b'a fɔ sabula an n'a faamana an kan nin waati in na a b'an bolo kɔrɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin waati in na donc ka yira la k'a fɔ ni ala sɔnna an da bɛna don jamana kunkankow la koba minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na min ye kunnafoni ye walasa faamuyali o ka se ka sɔrɔ a la ɲangi ni su Ama ni su tɛmɛnen an ye wele nana wele kan jaabi o diyara n ye kosɛbɛ nin waati in na dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaw ma n b'i yɛrɛ fo foli diyara n ye Joliba TV baarakɛla bɛɛ fo an filɛbagaw an lamɛnbagaw an b'u bɛɛ fo ka dugawu kɛ an ka jamana ye Ala ka basigi Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔna la Ala k'an bɛn kan kelen ma inchallah ok Ala k'an bɛn e yɛrɛ bi kɔni i ye style falen dɛ parce que kori fana tɛna don yɔrɔ dɔ in fana na sisan i ye min i b'a dɔn ni sirifumuso b'i bolo n'ale ye dicté min kɛ i b'o de sɛbɛn quoi ok n'a sirifu dɔ kɔni bɛ régie la yan mais ale kɔni ta kamaleya ka d'a ye donc o siratigɛ kɔnɔ an tɛna muru mɛn basu ka na an bɛ don dossier min na sabula bi bi in na n'an dossier dɔ bɛ yen min kɔni kɛn bɛ ka diɲɛ kɔni surtout Mali k'o yuguba bi o ye énergie dossier ye nin waati nin kɔnɔna na an y'a ye a kuma kun cayara minisiri bɔra ORTM na ka yira k'a fɔ ko caman tun bɛ ka kɛ an y'a ye o siratigɛ kɔnɔ minisiri ta kɔfɛ syndicat bɔra olu fana y'u ta fɔ nka minisiri y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye kiiri saisi a ko la kiiri b'a ka baara la donc o kɔfɛ an y'a ye journaux dɔw bɔra ka yira k'a fɔ foyi tun tɛ dossier in kɔnɔ ko kuma tapage de don nka minisiri fana ka bɔli la min ye u ka émission Malikura taasira la ale fana y'a yira k'a fɔ kiiri bɛ tigɛ tribunal kɔnɔ a tɛ tigɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko wa k'olu b'u ka baara la n'Ala sɔnna olu tɛ girin ka maa minɛ ni a waati sera minnu kan ka minɛ k'o bɛ minɛ nka ni tile filanin na yugubalen don sabula minisiri kɔrɔw ka fara DG kɔrɔw kan fo ka taa opérateur économique bi bi in na a caman kɔni bɛ mandat de dépôt la nin ko in na a yira k'a fɔ mɔgɔ caman fana bɛ yen minnu kan ka lamɛn nin waati in na a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ fana ye ji kɛ bidɔn na nin waati in fana nin ko in kɔnɔna na an bɛ se ka mun faamu dossier in na an bɛ se ka sigi ni mun ye ka kɛɲɛ ni nin dossier in ye. D'abord o diyara n ye an b'a jira lamɛnbagaw la an bɛ min fɔ an ka hakilina de don kuranɛ kolo tɛ et surtout kɔrɔfɔ bɛ min kan kiiriko kuma don ni dossier bɛ kiiri ɲɛkɔrɔ sariya bɛ dan dɔ sigi kuma la a dossier kan o de la dossier kɔnɔ kuma anw t'o dɔn kuma tɛ k'a fɔ an b'an dantigɛ an bɛ se ka kuma min kan o ye kibaruyasow bɔra ni min ye k'o da kɛnɛ kan ani sɛbɛn min ni o carila n'o ye PV ye an y'o ye bɔlɔlɔ kan fo ka se bi la an kɔni ma démenti mɛn ka bɔ fangaso la k'a fɔ ko sɛbɛn in faux don min b'o kɔnɔ an y'o kalan k'o faamu de quoi il s'agit an bɛ se ka kuma min na o ye o yɔrɔ de i ka kuma kɔnɔna la i y'a yira k'a fɔ minisiri EDM minisiri ko minnu ko dossier ye vide ye ministre de la justice y'a fɔ donc ko kiiri bɛ tigɛ tribunal de la a tɛ tigɛ fɛn na bɔlɔlɔ sanfɛ mais an ye sɛbɛnfura minnu ye o sɛbɛnfuraw b'a yira k'a fɔ citerne 59 kuma in o tɛ tiɲɛ kuma ye mais fɛn wɛrɛ taara ye min ka girin ka tɛmɛ o kan o de la Mamala bɛ kaso la bi
c'est-à-dire wari carburant quantité min kan ka don edem kɔnɔ caman hakɛ caman y'a jɛ donc fɛɛrɛ dɔw fana fɛɛrɛ min b'a to a hakɛw a bɛ tunu nin cogo la a nana jateminɛ k'a fɔ hakɛ min tununnen don o bɛ se carburant litiri 22,000,000 a bɛ se o ma n'i y'o valeur ta nafolo la peut-être a bɛ taa jɔ fo miliyari 8 miliyari 9 donc yɔrɔ 50 citerne 59 ko o kun ka dɔgɔ la o kun ka dɔgɔ la quoi donc ça veut dire que kuma girimanw de ministre yɛrɛ bɛ kuma don min ma d'a la k'a kun bɛ nin yɛrɛ kalama ale kɔni taara plainte don o plainte ɲɛɲinini ɲugu wulila ni ɲaga ye donc kuma yɛrɛ wulila citerne 59 ko min nɔfɛ a nana ye k'a fɔ o tɛ sababa ye mais fɛn wɛrɛ taara ye min ka girin ka tɛmɛ o bɛɛ kan nin dossier in na faamaw de bɛ ɲɔgɔn na minnu minɛna olu ye faamaw de ye minnu ye minɛni kɛ wala a kɛra ni min ka yamaru ye o ye faamaw de ye bon anw tulo bɛ min na n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛ mɔgɔ bila k'i yɛrɛ ɲininka est-ce que nin ko in est-ce que nin bɛ dan yan yɛrɛ parce que nin kiiri kuma a laban bɛ taa yɔrɔ jan ma d'a la ko mɔgɔw wele ta yɛrɛ fana banna kosɛbɛ kuma dɔw daminɛ na i y'a jira k'a fɔ k'a fɔra ko opérateur économique dɔw bolila an kɔni ma dalilu sɔrɔ o la k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bolila bon dɔw ko dɔw bolila mais dalilu tɛ maa si bolo k'a fɔ a tigi bolila kiiritigilamaw ma se k'a yɔrɔ dɔn de wa a yɛrɛ de kɛmɛ k'a ɲɛma dogo wa mɔgɔ wɛrɛ de kɛmɛ k'a ɲɛma dogo wa là est la question donc an bɛ se ka min fɔ bakuruba la o ye nin ye ok n'i ye jateminɛ kɛ surtout mamala ninnu ta n'i ye jateminɛ kɛ an y'a ye an kɔfɛ Isaka Tambura y'a jira k'a fɔ olu chef d'accusation minnu b'u la c'est n'i ye jateminɛ kɛ olu ta bɛ bila i n'a fɔ blanchiment de kɔnɔna na o affaire ko parce que k'o bɛ bila o hokumu de kɔnɔna na mais sisan n'a ma ɲɛ surtout an y'a ye waati tɛmɛnen i b'a sɔrɔ surtout ni mɔgɔ minnu bɛ fanga na olu ka mɔgɔw olu protégelen don mais ka kɛ min bɛ fɛ ka wuli ka se est ce que an tɛ se ka fɔ nin waati in na levier min wulila nin kiiri an bɛ se k'a fɔ ça veut dire la justice c'est à dire ce dossier n'a pas encore atteint son épilogue c'est à dire nin dossier in kɔni don nata la an kan ka sigi ni fɛn ye minnu bɛna ko nin juguba kosɛbɛ. oui ne kɔni ɲɛ bɛ ko in na cogo min nin ko in bɛ sɔn ka taa yɔrɔ jan parce que kuma caman bɛ ko in kɔnɔ mɔgɔ caman wɛrɛw tɔgɔ b'a la minnu ma wele fɔlɔ an y'a mɛn kunnafoni sira wɛrɛw la ko u taara maaba dɔw lamɛn f'u ka biro kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye gouvernement ye donc mɔgɔ bi se k'a bisi k'a fɔ don nataw la a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ kiiri ɲɛkɔrɔ nin affaire in na bon EDM ko in u ye dossier minnu ta est ce que o dossier kɔfɛ dossier wɛrɛw bɛ yen minnu mana da tabali kan fɔlɔ hali bi donc peut-être nin ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka taga n'o ye mais an bɛ fɛn dɔ kɔlɔsi Lamine Seydou bɛ ka ɲininka contrat dɔ de kuma la ani taji ko ninnu kuma blanchiment de capitaux ko in bɛ tali kɛ taji ko in de la peut-être taji min ni fournisseur y'a latɛmɛ dibi sira fɛ bon peut-être siga bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a wariw tɛ tila ka tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ n'i y'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ c'est pourquoi on parle de blanchiment mais Lamine ye ministre de ye EDM directeur tɛ ani fɛn caman maintenant est-ce que justice bɛ nin intéressé a ka ministère yɛrɛ gestion na EDM ka ye société min a dama autonomie de b'a bolo kosɛbɛ a ye lettre dɔ de kɛ k'a ci ministère financier ma contrat in joinnen don o la kuma caman b'o o yɔrɔ fana nɔfɛ an ka kunnafoni sɔrɔlenw na maintenant est-ce que justice bɛna ɲɛsin a ka ministère gestion parce que sanuko gestion ani ka taa se an ka kuranko ni jiko ministère a ye nin bɛɛ gérer est-ce que justice bɛ nin intéressé
Donc tout ça c'est des questions mais on be min dondron fama de bignona mono minena fama de to mono yo mine ou bien mono ko ka mine lu fana fama de donc au sugula justice ba ka barake kuma dawla a tiɲɛ faamu dɔn ka gɛlɛ kuma dɔw la ni min fanga giriyara ni min ye o de ta ye tiɲɛ ye mais anw bɛ se ka min kɛ dɔrɔn ka justice lajɛ donc n'u bɔra ka kibaruya min di an ma donc an bɛ baara kɛ. mais est ce que an tɛ se ka fɔ nin ko parce que an bɛ ka fɔ d'habitude c'est vrai an b'a ye ni justice ko kɛra waati tɛmɛnen na san tɛmɛnenw na an y'a ye k'a fɔ min ye n'a sera niveau dɔ la i b'a sɔrɔ jamanakuntigi yɛrɛ bɛ se parce que en tant que le chef suprême de la magistrature an ye waati dɔ la a tun bɛ coincé peut-être président mais n'i ye nin jateminɛ président yɛrɛ le fait que a yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ ko maa tɛ maa ko dogo tuguni yurugujugu sira fɛ surtout o donni ma k'a jira k'a fɔ ministre sigilen filɛ nin ko i tɔgɔ kana y'a la dɔrɔn ko i ka ala deli dɔrɔn i tɔgɔ kana y'a la parce que ale tɛna da don a la a ye exemple yɛrɛ ta k'a fɔ ale yɛrɛ ɲɛsi dɔ bɛ yen o minɛna kiirimɔgɔw fɛ ale ma sɔn k'i da don a la mais est ce que ça ne veut pas dire que sisan président fana y'i débarrasser de ka carte blanche de justice ma c'est à dire i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i b'a ka gouvernement kɔnɔ o i y'a kɛ ka tɛmɛ o c'est à dire carte blanche de justice fɛ k'a ka baara kɛ ale sen t'a la. moi j'ai jamana si kɔnɔ carte blanche tɛ justice bolo la justice a carte blanche tant que. mais ni président bɔra ka nin déclaration kɛ ɲan. c'est politique. président ye jamana marabaga de ye a mago bɛ ka message dɔ de di jamanadenw ma donc jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ carte blanche bɛ justice bolo yɔrɔ min a ɲɛsi minɛna peut-être ni tanti de kun minɛna ou bien ni madame de kun minɛna yanuma juge bɛ Kidal donc dire que justice carte blanche b'a bolo c'est très relatif. Ça n'arrange personne, surtout l'État. Ça n'arrange pas l'État, ni carte blanche dira justice. Avec un niveau d'ordre. Bon, à Emindi, c'est un message politique très important. Kaira ka fo yurugurugu keleli, c'est pas de do impunité te, amana kem mogomoy. Fanga ka kuma yeninde. Donc maintenant justice be ka baraka fana. Sira caman fɛ mɔgɔ dɔw minɛna mɔgɔ kun t'a miiri ko minnu bɛ se ka minɛ maintenant pourquoi ça c'est une question anw tɛ se ka avancer min kɔnɔ na pourquoi ok mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ bɛ ka fɔ nin ko in na an bɛna lajɛ o kow tɔw bɛna kɛ cogo min na a ko kuma ka ca mais an y'a fɔ cogo min justice ko de don dossier in an t'a kɔnɔna dɔn et surtout ni dossier bɛ justice ka bolo kan a commenter ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ tant que a baara ma ban mais an ye kɔnɔnfili dɔ sɔrɔ nin ko in kɔnɔ n'o ye pôle économique procureur ka dossier kɛlen o taara yɛrɛ sɔrɔ min kɛ k'a ci cour suprême na o taara yɛrɛ sɔrɔ Nbɛda kan n'o ye réseaux sociaux sanfɛla ye o yɔrɔ ye an kamana gan an t'a dɔn o kɛra cogo min na jɔn de y'o kɛ bon fo ka se bi la an ma tribunal si ka communiqué ye ka yira k'a fɔ min bɛ ka circuler faux don ou bien k'a fɔ enquête dayɛlɛ la mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka nin dan kɛnɛ kan d'ailleurs jɔn de ka nafa tun bɛ nin PV in publier la a publier la ka da hakilina jumɛn kan jɔn yɛrɛ de sera ka nin sɔrɔ ka tila k'o bila kɛnɛ ma ninnu bɛɛ ye ɲininkali de ye min ye kɔnɔnafili ye a bɛ mɔgɔ bila procédure min bɛ sen na ka siran a ko ɲɛ surtout comme je l'ai dit faamaw de bɛ ɲɔgɔn na minnu minɛna faamaw de don minnu k'u ka minɛ wali minnu y'u minɛ faamaw de don. D'accord an bɛ évoluer nin waati in na mais n'i ye nin jateminɛ nin ko in bɛɛ bɛ ka kɛ ni ye président ka sortie ye kuma damadamani bɛ yen parce que c'est vrai i y'a fɔ président bɛ fɛ ka message de lancer ka kɛɲɛ ni minɛniba minnu bɛ ka kɛ cybercriminalité kɔnɔ i b'a ye président b'a jira k'a fɔ nin cybercriminalité loi in ko min bɛ kɛ ko ale yɛrɛ gɛrɛla au conseil ko conseil mɔgɔ nana ale bɔ a la ale yɛrɛ y'a f'u ye k'u ka taa u ka base la ka taa fɔ u ka mɔgɔw ye ka fɔ sariya dɔ bɛna bɔ
min bɛ na kɛ loi cybercriminalité kan c'est à dire bɛɛ ka to i ka minɛn kɔnɔ est ce que à un moment président fana tɛna na i n'a fɔ i ka idéw joint k'a yira k'a fɔ vraiment il est temps que diinɛmɔgɔw ka to misiri kɔnɔ politikimɔgɔw ka to politiki la min ye bɛɛ ka to i ka minɛn kɔnɔ en fait mɔgɔ kana na don mɔgɔ wɛrɛ ka terrain kɔnɔ parce que n'i ye président ka message lajɛ a b'o de yira ko n'i ye diinɛmɔgɔ ye c'est à dire i ka to diinɛ kan n'i nan'i sɔrɔ politiki kɛnɛ kan olu bɛ o politiki san de ta i tɛ min dɔn k'i gosi n'i ma farati i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn na e yɛrɛ fɛ a ma jugu mɛ i bɛna sɔrɔ sariya b'i gosi a b'i minɛ donc est ce que ça veut pas dire un message est ce que président tɛ ka message de lancer ka yira k'a fɔ désormais kutuba minnu bɛ kɛ ka don jamana ko la actualité ko la bɛɛ k'i kɔlɔsi sariya min natɔ filɛ nin a tɛ diinɛmɔgɔ to yen a tɛ maaba to yen ni maa ma min infraction kɛ dɔrɔn tolérance kɔni o kuma kɔni tɛ bilen sariya kɔni b'a ka baara kɛ. bon ala ka o kɛ tiɲɛ ye anw mɛnna ka a kuma fɔ hali n'a y'a sɔrɔ fanga faraliw kan waati la k'u bɛ ne lanɔgɔ ka ne kɛlɛ fana ka d'u ma bon ni u ko k'u bɛna ordre kɛ wajuliw ni diinɛmɔgɔw ka activité kan ala k'o kɛ tiɲɛ ye jamana si tɛ basigi tant que diinɛ secteur bilalen bɛ désordre la n'a y'a sɔrɔ o de cikan don et puis ko o de ŋaniya bɛ yen alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ ala ka fanga sinsin ka sabati o sira kan donc an bɛ sigi k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kaso la ko min na n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ na fɛn wɛrɛ kɛ min ka jugu n'o ye walima dɔwɛrɛw bɛ n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ni pan bɛ k'u kunna donc ni jala fankelen timiyara ka kelen kunnaya jamana ko la o man ɲi dɛ maintenant bɛɛ minɛna minɛcogo kelen ye ka sariya ni kiiri dama kɛ jamanaden bɛɛ la an b'a fɔ alhamdulillah bon o fana cybercriminalité ko an y'a ye k'a fɔ loi ye mɔgɔninfinw ka kuma sariya sɔsɔ min b'o kɔnɔ o ye fɛnnin fitinin de ye loi in na cogo di mais à chaque fois que maa o maa bɛ kuma fanga fɛn bɛ kuma cybercriminalité kan i b'u ye mɔgɔw ka kuma fɔtaw de kan surtout journaliste ni fɛnw donc comme si il y a une volonté ka mɔgɔw ka kuma datugu u da don bara kɔnɔ bon o tɛ cybercriminalité kɛlɛli ye parce que jamanadenw ka hakɛ dɔ ye u ka fɛla fɔli ye même si ça ne plaît pas à l'état mais président y'o fɔ président ko tɛ fɛ ka ko parce que ni président y'o jaabi ko mɔgɔ tɛ se ka maa bali ka kuma nka bɛɛ k'i ka kuma fɔta dɔn ko n'i bɛ kuma min fɔ min bɛ tiɲɛni kɛ ou bien min bɛ mɔgɔw révolter ko loi bɛ gosi mais est ce que o fana kuma tɛ k'a fɔ sinon ko k'a fɔ mɔgɔ t'i da i fɛla fɔ ta fɔ jamana kɔnɔ k'o tɛ mais i k'i fɛla ta dɔn i bɛ kuma min fɔ i k'o dɔn mais est ce que fanga si tɛna fɔ télé la k'ale bɛ fɛ ka mɔgɔw bali u ka hakilina fɔli la fanga si tɛn'o f'i ye mais a ye décision min ta décision in de b'o kɛ ale tɛna fɔ i a da la k'a bɛ k'o de kɛ moi je parle très franchement mɔgɔw ka fɔta balili an bɛ ka taa o terrain de kan mɔgɔw ka hakilina maa si tɛ se k'i hakilina fɔ c'est une réalité au Mali maa si tɛ se ka kuma k'i hakilina fɔ ko ko dɔ ma ta k'i sɛgɛrɛ liberté d'expression kɔrɔ tɛ ko fɛn min ka di fanga ye k'i k'o de fɔ mais n'i ye fɛn fɔ fɛn min man di fanga ye o de bɛ jate k'i ye dansago k'i ye sariya sɔsɔ donc wele cogo min y'u diya u b'i ka kuma wele ten n'a y'u diya u b'a fɔ trouble à l'ordre public n'a y'u diya u b'a fɔ atteinte au crédit de l'État n'a y'u diya u b'a fɔ ko incitation ou bien démoralisation olu de wele cogo min y'u diya u b'o de wele i ka kuma la c'est pas difficile ka prétexte sɔrɔ ka mɔgɔ minɛ ka taa a datugu kaso la c'est pas difficile liberté d'expression de kɔrɔ ye ka hakɛ bi jamanaden bɛɛ bolo k'i ka hakilina fɔ jamana taabolo kan hali n'a man di fanga ye pourvu que i kana nɛni kɛ i kana nkalon da maa la i kana jama su ka kɛ tiɲɛni kan nin de ye mais bi bi in na kuma dɔ fɔ dɔrɔn min man di fanga ye hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don hali n'a y'a sɔrɔ i tɛ ka jama su wele cogo min ye u diya u b'o wele a la
ka sɔrɔ ka taa kɔngɔ ɲini k'a da i kan an nana ye malheureusement kunnafonidilaw ka fêtières n'o dɔ ye maison de la presse ye olu yɛrɛ faralen bɛ fanga kan ka bin journalistes kan nin sira fɛ cogo di tan mais o du bɛ k'u seko kɛ o parce que loi yɛrɛ bɛ ka parce que est ce que o tɛ k'u seko parce que loi dɔw yɛrɛ a kun fɔra ko ka loi dɔw kɛ an y'a ye ɲɛmaaw mais est ce que fana o la ɲangi n'i y'o fɔ est ce que bi bi in na puisque loi bɛ ka taa CNT la parce que c'est vrai la loi anw de bɛ loi dicter anw dun ka mɔgɔ dɔw de bɛ CNT kɔnɔ fana minnu ye kunnafonidila ye munna olu tɛ wuli ka nin ko in kɛlɛ kɛ pour que cybercriminalité nin a ka ɲɛɲini puisque ministre y'a fɔ CNT a bɛ passer CNT de la CNT de b'a voter puisque ministre yɛrɛ fana tɛmɛna CNT la munna o waati in na fɛɛrɛ ma kɛ pour que an ka mɔgɔ minnu fana bɛ anw kumada la CNT la olu ma wuli walasa nin loi cybercriminalité nin a ka se ka danfara kɛ presse ni fɛn. ne bɛ k'o de f'i ye n ko journalistes ka fêtières de ye journalistes janfa loi si tɛ voté assemblée la n'u ma wele ka t'u ka hakilina lamɛn donc ils sont complices. Ni loi in votera en 2019 nka transition kɔnɔ u taara ɲɔgɔn ye dɔw kɛ segu a wagati ne ni Banjugu Dante ye mankanba wuli ko est ce que i b'a ye ko magistraw ni maa taara sigi ka fara ɲɔgɔn kan ko ka fɛɛrɛ kɛ magistraw poursuivre bɛ nɔgɔya cogo min pourquoi journalistes de bɛ taa fara maa wɛrɛw kan ko an ka jateminɛli kɛ an ka mankan wuli wagati an ye concept kura ye ko traitement patriotique de l'information n'an ma se ka tiɲɛ fɔ an yɛrɛ kungo la an bɛ taa fɔ jumɛn e journaliste jumɛn ye k'o minɛna ko maison de la presse y'a jira k'a fɔ dan sagora ou bien fêtière dɔ ko dan sagora ça n'existe pas pourtant journalistes minɛna cogoya la min tɛ se ka lakale mais an ɲɛ bɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔ la ko journaliste dɔw ko olu menacera k'u ko f'u ye jamana bila parce que u menacera mun na parce que u tun bɛ faransi dɛmɛni de la o de la u ye jamana bila mais minnu minɛna ka t'u datugu kaso la galon kan jamana in kɔnɔna la qui a entendu les Banjugu et autres parler o tuma olu bɛ jɔn de ka baara la u jɔn ka baara la c'est ça la question il faut qu'on se dise la vérité. Ok, mais ni ni bête puisque président y'o fɔ maintenant sisan ni ye loi cybercriminalité puisque an y'a ye kɔsa in na min ye maison de la presse la i bɔra ka fɔ a juge min yɛrɛ bɛ nin waati in na min bɛ a polo kunna ale bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ bon ɲɛfɔli in na n'i ye jateminɛ kɛ est ce que sisan an tɛ se ka fɔ bi bi in na bɛɛ kan k'i ka kuma fɔta dɔn et puis ne yɛrɛ ye k'i ka kuma fɔta dɔn kɔrɔ ye di non c'est à dire ne yɛrɛ ye ko dɔ jateminɛ parce que n y'a ye ministre yɛrɛ y'a jira parce que n'i ye jate magistrat o minɛ cogo de bɛ yen parce que loi de bɛ magistrat minɛ cogo fɔ ne yɛrɛ tun ma se ka yɔrɔ min faamu loi in kɔnɔ o y'o ye magistrat ni a kan ka ɲangi cogo de bɛ yen parce que sariya dɔ de bɛ yen min b'a jira i kan ka tɛmɛ sira dɔ fɛ ka se a ma avocat c'est la même chose mais anw fana min ye kunnafonidila ye fana loi dɔ de bɛ yen min sariya dɔ fana bɛ yen min bɛ birifini da anw kan ka jira k'a fɔ anw fana minɛ cogo b'an na tɛmɛ sira b'an na mais ni an sɔrɔla ni loi cybercriminalité nin kɔnɔ ni loi ko in o tɛ appliqué mais cybercriminalité de bɛ ta ka an frapper directement ne kɔni ma se ka nin yɔrɔ in de faamu ɲan. Donc pourquoi an ka fêtière ɲɛmɔgɔw i t'u da ye nin kuma na ça veut dire qu'ils sont complices sinon Guinée olu ka journalistes ka ɲɛmɔgɔw protestera fo u minɛna journalistes défendent sira fɛ an bɛ mun de la yan. Donc moi je suis très déçu ka tila ka taa journalistes tigɛ k'u bɛ taa loi kɔrɔ f'u ye o tuma journalistes ye kunfinw de ye k'u tɛ se ka loi kalan k'a dɔn mun b'a kɔnɔ wa jɔn bɛ journalisme étude kɛ k'i tɛ droit kalan k'i tɛ droit kalan sur la presse sariya min bɛ presse ko la i b'a kalan c'est enseigné dans toutes les écoles de journalisme donc u bɛna taa mun fɔ an ye olu de bɛna taa an don école la quoi u bɛna taa mun fɔ an ye an tɛ min kɔrɔ dɔn est ce que min bɛ sariyaw kɔnɔ est ce que o de bɛ ka waleya c'est ça la question n'aw dɛsɛr'o la fo ka tila ka taa mission wɛrɛ ta on se pose un certain nombre de questions. Ok, voilà. D'accord. Ɲang an bɛ taa hali bi ɲinan 20 janvier mɔgɔ caman y'a sɔrɔ k'a fɔ 20 janvier tun bɛna a fêter cogo min c'est vrai que Kidal minɛna an y'a ye 20 janvier ɲinan a fêtera Kidal aw yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan défilé minnu kɛra mɔgɔ caman kun sigilen bɛ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka est ce que ɲinan 20 janvier in yɛrɛ
le fait que ani Mali mati bɛnna o de ma a engouement yɛrɛ tunu dɔɔni parce que mɔgɔ caman kun sigilen ni min ye Kidali minɛna 20 janvier kun bɛna fêter cogo min bon pour beaucoup de personnes n'i ye jateminɛ kɛ engouement ma bonya aw dun kun bɛ yen aw ye ɲina 20 janvier nin ye cogo di. Oui, 20 janvier in ɲinɛnta kɔrɔ ka bon ka tɛmɛ san laban ninnu bɛɛ ta kan. C'est vrai a gintan ma bonya parce que cérémonie yɛrɛ kɛra ni majigi ye mais a kɛra Mali région bɛɛ kɔnɔna la et puis yɔrɔ min ni terroristes de tun bɛ défiler ka taama Mali drapeau kan Mali armée section bɛɛ ani gouverneur Mali ka drapeau o de défilé la Kidali dugu kɔnɔna la o ye fɛn min ka bon kosɛbɛ fɛn min ka girin c'est un message très fort 20 janvier a kɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ ɲinɛn de sinon tɛmɛnen ninnu kɔni tun ye a bɛ kɛ dɔrɔn symboliquement mais kɔrɔ t'a la tuguni 20 janvier in yɛrɛ ye date jumɛn ye tellement que u ye Modibo Keyita ka fanga bennen u y'a lanɔgɔ k'a danbe bɔ a la k'a lagosi u ye Mali histoire fana lanɔgɔ a nɔfɛ o de la hali Mali président ni ministres ni hali armée ɲɛmɔgɔw u tɛ a 20 janvier yɛrɛ u t'a kɔrɔ dɔn tuguni n'i ye an ka discours lamɛn 20 janvier u b'a fɔ n'u m'a f'i ye ko armée créée date don u b'a f'i ye ko Francis Sorasi laban bɔra min na Mali territoire kan 20 janvier ni fila si tɛ tiɲɛ 20 janvier 1961 11h30 wagati président Modibo ye ambassadeur minnu bɛ Bamako a y'u reçoit Kuluba k'a f'u ɲɛna ale ye Faransi ambassadeur informé déjà Faransi ka sɔrɔsi fɛn o fɛn bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ k'a daminɛ Kati fo Tesalit a t'a fɛ k'u ye Mali kɔnɔ tuguni sababu ye fila ye a y'a sɔrɔ diɲɛ guerre mondiale kɔfɛ diɲɛ setigi jamanaw bɛ fadenya jugu la américains ni français ni anglais ka kulu n'o ye bloc capitaliste ye ani russiens ni chinois ka kulu n'o ye bloc communiste ye donc Mali ko ale t'a sen don russiens dɛmɛni na américains kɛlɛli kan a t'a sen don américains n'u jɛw dɛmɛni na mɔgɔ wɛrɛw kɛlɛli la je me rappelle à quel discours de la co la voix de la République du Mali ne servira jamais d'appoint à un bloc contre un autre bloc. Notre voix exprimera désormais la dignité de notre peuple. Donc, option mintara à type bemblé français mi n'olu ni diɲɛ fan wɛrɛw bɛ kɛlɛ la olu ka sɔrɔsiw ka ye anw ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ anw ka politique extérieure ye non alignement de ye u bɛ nin position de wele les non alignés. Deuxième raison an bɔra k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'an ka armée kura dilan an dalen bɛ min na a ti bɛn bilen jamana min ye anw bila jɔnya la olu ka sɔrɔsiw ka to an ka armée kɛrɛfɛ fo n'a y'a sɔrɔ an yɛrɛ banna an ka yɛrɛma hɔrɔnya la a y'u gɛn nin sababu de ye o de kɛra le 20 janvier 1961 Francis Sorasi laban ye Mali bila kalo 8 o kɔfɛ soit le 5 septembre 1961. C'est pourquoi génie militaire kan kɔnɔ a don u ye Faransi drapeau jigi ka Mali drapeau yɛlɛ a place la an ka indépendance dafara au 5 septembre 1961 Faransi Sorasi laban bɔra génie cour de da fɛ ka taa ka bɔ Mali la c'est pourquoi goudron bɛ tɛmɛ génie da fɛ n'a bɛ bɔ Kɔnɔba rond-point na ka na monument de l'indépendance la o goudron bɛ wele hali bi avenue du 5 septembre pour que ni histoire kana tunu armée créera le 1er octobre 1960 Mali est indépendance le 22 septembre 1960 tile damadɔ kɔfɛ le 1er octobre 1960 armée créera a cérémonie discours kalanna colonel Sékou Traoré de fɛ donc an ye Faransi gɛn nin cogo la u taara a ma k'u fɛ 2013 o y'a sɔrɔ an ka jamana démocrates ye jamana armée nagasi
kɛlɛ nana wuli an da la an ɲɛna armée b'an bolo k'a sɔrɔ armoire de bɛ yen jamana nana dafiri donc Faransi segira ka na a sigi an ka jamana da la san 10 ani kɔ an bɛ kuma suli kɔnɔ an ka armée tɛ se ka taa yɔrɔ la u ma jɛn ni min ye k'u b'an dɛmɛ ka terroristes kɛlɛ u bɛ k'olu dɛmɛ ka balo an kan ka bɔ Mali la ka Niger sɛgɛrɛ ka tasuma yɛrɛkɛ Burkina k'a yɛrɛkɛ Côte d'Ivoire k'a yɛrɛkɛ sigiɲɔgɔn jamana tila bɛɛ la donc ni Ala ye se di transition fanga nana ka dankari o Faransi fanga la k'u gɛn ka tila k'u lamaloya cogo la bi armée Mali de bɛ Mali territoire fan bɛɛ a bɛ baara kɛ en toute autonomie ni 20 janvier fɔlɔ min fêtera o hukumu kɔnɔna la an b'o kɛ ni kunkɔrɔta ye a gintan ka bon a kɔrɔ ka bon ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan mais min na a ma ye i n'a fɔ mɔgɔw tun bɛ fɛ a ka ye cogo min jamana yɛrɛ situation de bɛ a kɛ gɛlɛyaw fanga ka bon jamanadenw kan an bɛ waati min na i ko sisan kurantigɛ fana barika bonya kojugu hali n'a bɔra télé la bɛɛ tɛ se k'a ye donc n'a ɲɔgɔnnaw fana quoi. Ok mais est-ce que Niang bi bi in na an tɛ se ka fɔ président ye mɔgɔw to kunpan na parce que président ka discours la n'i ye jateminɛ kɛ ani légitimité a ye kuma dɔ fɔ min ye a y'a yira k'a fɔ a ma deli k'a kuma fɔ nka a b'a fɔ ka yira k'a fɔ olu ye fanga ta waati min ko Faransi y'a yira k'a fɔ mɔgɔ b'u bolo yan o bɛ fɛ min ka sigi a ye jamanaba fɔ ni bɛɛ b'a dɔn comme ale yɛrɛ m'o jamanaba tɔgɔ fɔ n'a tun t'o jamanaba tɔgɔ fɔ sinon a ye jamanaba min fɔ bɛɛ b'o dɔn mais a y'a yira k'a fɔ ninnu bɛɛ ka fara CEDEAO ninnu bɛɛ y'u ka mɔgɔw di nka a ma ɲɛnabɔ parce que ale yɛrɛ y'i sigi k'i miiri k'a fɔ ko bon nin waati in na nin bɛɛ fɔlen filɛ nin jamana ninnu bɛɛ ka mɔgɔ b'u bolo ka jamana in diriger maliyɛnw yɛrɛ ka mɔgɔ ye jɔn ye a y'i sigi k'i miiri donc a y'a yira k'a fɔ non ko nin ale yɛrɛ b'a ta mais n'a ma ɲɛ a ye nin kuma fɔ a ma ɲɛ an bɛ mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ni mɔgɔ ninnu ye jɔn ye mun na président ma mɔgɔ ninnu tɔgɔ fɔ siɲɛ kelen pour que bɛɛ ka se k'a dɔn min ye min ye parce que comme a ye kuma kɔri les gens sont restés sur leur faim bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sisan jɔn ye jɔn ye sisan nin ko in na. bon kuma in fɔli ni bi cɛ fana an ma mɔgɔ si ye ka bɔ ko tiɲɛ tɛ hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ fɛ ka tɔgɔw dɔn tɔgɔ ma fɔ mais mɔgɔ si ma bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bɛɛ b'a dɔn kuma min fɔra Wilibali don 2020 Asimi ninnu ye tagako fɔlɔ min kɛ Ghana n'a ni Wagɛni taara u bɛ Ghana waati min a y'a sɔrɔ politicien kelen ni diinɛ ɲɛmɔgɔ kelen bɛ Ghana ambassade la yɔrɔ Ghana président de tun ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye o waati a y'a sɔrɔ politicien kelen ani diinɛ ɲɛmɔgɔ kelen tun bɛ Ghana ambassade la transition président ko olu de don donc a kan bɛ président min ma ko maninka don a tɛ se ko dogo la a bɛ sɔn ka kɛ Alpha Condé de ye donc olu caman kun rassuré la ko bɛn kɛra a kan M5 mɔgɔw bɛ fɛ mɔgɔ min ka kɛ transition président ye o sigilen tun bɛ Ghana ambassade la quoi. Bon, il y avait un général aussi de l'armée bon minnu fana kun intéressé len don kosɛbɛ n t'a dɔn n'o ye américains de ka choix ye ou bien n'o kun ye mɔgɔ minnu ka choix ye bon Faransi ka choix la mɔgɔ kelen bɛ yen o bɛ Abidjan ni wagati kɔnɔna la mɔgɔ dɔw ko Boubou Cissé o tɛ parce que coup d'état tɛ se ka kɛ régime la tout de suite o régime kelen premier ministre mankan tun bɛ min yɛrɛ fana nɔfɛ o ka tila ka segin ka na hakilima b'a dɔn k'o tɛ tiɲɛ ye dɔw ko Boubou tɛ parce que a ko k'a mɔgɔ bɛɛ bɛ balo la donc Boubou tɛ balo la Soumaïla Cissé tɛ balo la donc ninnu si tɛ a mɔgɔ bɛɛ bɛ balo la dɔw bɛ Abidjan dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la dɔw bɛ Bamakɔ yan. mais n'i ye nin ko ninnu jateminɛ sisan i bɔra ka n'a ye nin situation ninnu bɛɛ jateminɛ sisan nin waati in na i bɔra ka kuma minnu fɔ n'an ko an bɛ nin situation ninnu bɛɛ jateminɛ est ce que waati natɔ la mɔgɔw man ka siran. Ka siran jumɛn ye. non parce que n'a ye nin fɔ est ce que mɔgɔw man ka siran waati natɔ la parce que ni mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn bon kalata de bɛ ka na
bon mɔgɔw du dogolen don bɛɛ tɔgɔ dɔnnen don est ce que sisan mɔgɔw yɛrɛ tɛna na siga de don i n'a fɔ ko la parce que aw y'a fɔ cogo min caman hakilima caman ye dɔw fɔ mais est ce que mɔgɔw man ka siga ka na bin piège kɔnɔ jamana kana taa bin mɔgɔ bolo mɔgɔ minnu bɛ ninnu fana mɔgɔw ka mɔgɔ ye. président ka nin kuma ye communication min don communication politique ɲɛnama don a ye dɔw de disqualifié élection bɛ ka na donc a ye politiciens bɛɛ de sisi o bɛɛ de ɲɔgɔn don jamanadenw na et il pose une question jɔn de ye maliyɛnw ta ye sisan parce que dɔw ye faransi ta ye dɔw ye américains ta ye olu bɛ fɛ olu mɔgɔ de ka sigi min bɛ jamana kɛ olu sago jɔn de ye maliyɛn ta ye maliyɛnw ka mɔgɔ bɛ min pour que maliyɛnw fana ka sago kɛ ale de ye maliyɛnw ka mɔgɔ ye tɔ ninnu ye français ni américains donc ni sɔrɔdasi kekuyara donc c'est aussi des bonnes guerres et puis mais kuma ye tiɲɛ de ye en réalité tiɲɛ de ye mais an bɛ se ka mun faamu Umaru Mariko ka sortie laban in na ɲan n'an b'a ko analyser ta a ye sortie min kɛ surtout mɔgɔ min kɛra jamana in c'est à dire mɔgɔ min y'a wasabulon kɛ pendant des années mɔgɔ min b'a ɲini ka jamana in mara c'est à dire an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ waati min jamana bɛɛ ɲɛsinnen bɛ jamana ma jamana kɔ kan bɛɛ ɲɛsinnen bɛ walasa ka jamana ka bɔ au moins mɔgɔw y'a miiri k'a fɔ ale kun taara kɔ kan erreur de mɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que peut-être a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min mais ale ye nin sortie min kɛ an bɛ se ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ sisan est ce que a t'a yɛrɛ ka ko tɔ gɛlɛya sisan puisque jamanadenw bɛɛ kɔni vraiment jamanadenw kɔni ma a ka sortie sɔrɔ ni kuma ye. bon i b'a dɔn kuma tɛ yen an bɛ min fɔ Umaru Mariko ko la yan an y'a ɲini fanga fɛ à plusieurs reprises a ka Mariko ka parti ci. mais est ce que parti sigilen bɛ Umaru Mariko kelen na fana puisque ce sont des hommes et des femmes qui animent le parti est ce que n'a ye parti fana siri mɔgɔ kelen kan. est ce que i ɲɛ bɛ parti mɔgɔw la k'u désolidariser ka bɔ a ka fɔta la. Donc ça veut dire qu'il est le président du parti, donc ce qu'il dit, ça engage les partis. Donc au yɔrɔ ça ne prospère même pas. Mariko ka communication furadama ye ka siya kɛlɛ de ye siya kɛlɛ fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ yugubabaga ye Umaru Mariko de ye. A bɛ nin bɛɛ de kɛ fanga dafirili kama fanga ma sigi c'est-à-dire que Mali kɔnɔ fanga fɛn o fɛn sigira a dafirili Mariko sen b'a la a sen ma ye fanga kelen min bɛnni na o ye Modibo Keyita ka fanga de k'a ta o la fo bi fanga ma bɛn Mali kɔnɔ Mariko sen tɛ fanga min bɛnni tiɲɛni ma kɛ Mali kɔnɔ Mariko sen tɛ tiɲɛni min donc c'est très très grave ce qu'il a fait a ye min kɛ jamana in ni a denw na quoi hali jɔnya kɛlɛ min kuma bi an ka jamana kɔnɔ a mɔgɔ dɔw delila ka se ne ma ko Mariko u y'u ka kungo fɔ Mariko ye waati min k'a k'u ma k'u ka marifa de ta wallahi a mɔgɔ dɔ delila ka se ne ma donc fɛn o fɛn bɛna ni tiɲɛni ye ale b'o de fɛ il y a Dagali an ye Choguel ka livre kalan les rébellions au nord du Mali an ye page dɔ ye o kɔnɔna la Mariko 2012 qu'on a béni Mariko ninnu bɛ manifestation la Bamako Diao ni Yad bɛ ɲɔgɔn kalama donc Yad ye qu'on a attaqué sɔgɔma o y'a sɔrɔ o sɔgɔmada kelen Mariko ninnu bɛ Bamako ko Jɔnkuna ka fanga bila ko maa wɛrɛ ka yɛlɛ et donc a ye waati Jɔnkuna k'u minɛna fana qu'on a binna ka Jɔnkuna to bolo la a kumaw ka ca donc a ka nin sortie laban Faransi médiaw kan a bɛ k'a fɔ de ko an ka armée bɛ ka siya dɔw faga a bɛ ka arabuw fɔ a bɛ ka tuaregu fɔ a bɛ ka fulaw fɔ Moro attaque France 24 ni ONU n'u ka hɔrɔn koloya bɛɛ olu danna maa 500 fagali la mais Mariko ko an ka sɔrɔsiw ye maa min civil innocent min faga Mura k'a ka ca 1000 ye hali minnu ko olu ye Murakaw ye k'u ye seereya di olu bɛɛ danna 500 galon montera cogo cogo a danna 500 mais Mariko y'a yɛlɛ fo plus de 1000 o kuma kɔrɔ ye di a bɛ ka nin siya saba communication in effet ye mun ye k'a ɲini nin siya saba u ka ban fanga la u ka ban armée la terrorisme bɛ dɛmɛ tan de pour que terrorisme ka se ka
jama recruter ka tugu kɔ u b'a sɔrɔ ni nin communication façon de ye u bɛ jama ni siya dɔ de ɲini k'o dusukun ban fanga ani armée la donc n'o kɛra dɔrɔn ko bɛɛ tiɲɛna u bɛ tila k'a ɲininka fanga in kan ka bɛn de wa u b'a ɲininka siɲɛ kelen a ka jaabi t'u wasa u bɛ tila ka question in poser siɲɛ filanan et que communication in laɲini ye ka opinion de préparer fanga d'Afrique dɔ mirina kama et c'est ça l'objectif donc u b'o plan de kɔnɔ un plan subversif ala ka don jamana n'u cɛ mais n'i ye nin jateminɛ est ce que ɲang c'est-à-dire imam fana ka situation bi ani bi fanga marabaa ninnu cɛ a kun tandira ka se niveau dɔ la est ce que an bɛ se k'a fɔ bi bi in na nin ye imam fana ka exil ko kɔni tungafɛ taga non exil ko latigɛ parce que a kun kan ka na mɛnna a kun fɔra ko ka bɔ ka taa kɛ mais jusqu'à présent Sena Sirajo est ce que an bɛ se k'a fɔ ko nin ko min sera a fana sirannen don n'a nana mais a fana kana na don jɔ kɔnɔ non n'a mɛnna n'a ma na ne yɛrɛ bɛna se so n baw ma a ka minɛn tɔ cɛ ka taa n'a ye Algérie cogo di ne cɛkɔrɔba tɛ mais i ka cɛkɔrɔba don mais au moins quand même an ka tiɲɛ fɔ c'est à dire mais est ce que fanga man ka lajɛ sisan ka juru ye baw ni cɛkɔrɔba cɛ puisque quand même il a joué un rôle important quand même dans pour cette transition hali n'a y'a sɔrɔ a kɔrɔkɛ kɔni y'a fɔ ko ala ka kiiri tigɛ bon ale ye rôle min joué mɔgɔw bɛ y'a fɔ k'a ye rôle joué transition nali la oui a ye rôle joué fanga benni na mais a ka laɲini tun tɛ ninnu ka na fanga la o ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn kalama o tɛ ninnu ye nka ninnu kɔnna M5 ka mɔgɔw ma il y avait un coup dans le coup zon sabanan de nana fanga ta o de ye jate ɲagami bɛɛ bolo donc mɔgɔ ma na ni ninnu ye fanga la M5 ma na ni ninnu ye ni M5 kun nana ni ninnu ye a kun tɛ kɛ tan dɛ M5 kun t'i kɛ kule la bɔlɔn kɔnɔ fanga benni kɔfɛ mais fanga bennen olu de kɛra perdilenw ye fo k'u yɛrɛ kamana gan fo a ɲɛmɔgɔ dɔ ko c'était un coup d'état téléphoné donc ça veut dire u tun bɛ min kɔnɔ ale yɛrɛ k'u y'ale utiliser pour que ka fanga bin bien sûr kosɛbɛ ale yɛrɛ ka ça veut dire que il y avait un projet mais est ce que o sorti yɛrɛ ma raté ça veut dire que projet de tun bɛ yen coup d'état projet de tun b'u bolo n'est-ce pas donc n'o kɛra perdu ye ça veut dire que u ni minnu kun don militairement puisque olu tɛ se ka président minɛ militairement u ni minnu tun don olu bolo y'a jɛ mɔgɔ wɛrɛw de bolo y'a ta maintenant min b'ale ni ninnu cɛ an t'o dɔn est ce que décision yɛrɛ bɛ yen k'a minɛ ou pas an t'o dɔn a bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ sɔmina k'a fɔ ko n filɛ ka nin min kɛ n'i nana dɔrɔn n bɛ minɛ peut-être il est resté pour ça bon est ce que a toli jamana kɔ kan est ce que o fana ye a ka kɛlɛ bannen ye ne bɛ maamu dɔn cogo min je ne pense pas il ne chôme pas a tɛ chômer quoi a tɛ chômer et puis ni fanga ye ne bɛ maamu dɔn cogo min fo ka taa diɲɛ wuli a t'u to yen donc u bɛna ɲɔgɔn bila da min na u setigi dama don an b'an ta kɛ dugawu ye mais caman fana bɛ yɛrɛ ɲininka ko mais ko pourquoi ko est ce que e fana le fait que bi ko Choguel n'a ka équipe fana i n'a fɔ M5 olu ye i ka cɛkɔrɔba fana kɛlɛ fo ka taa fanga bin ko de kosɔn ko vraiment ko sanga ni waati bɛɛ ko e fana ko tu tires sur Choguel ko mais mun bɛ ko munna hali bi ni Choguel cɛ c'est vrai que bɛ ka transition a bɛ transition dɛmɛ nin na pour que a ka bɔ mais à chaque fois ko n'a ye occasion sɔrɔ vous tirez sur lui alors que vous êtes aujourd'hui dans le même bateau caman bɛ ɲininka ko munna ko est ce que o ko kɔrɔ de b'aw cɛ wa ou bien mun de bɛ yen. non a sera olu yɛrɛ ka Choguel ɲininka ten anw ye mun de kɛ Choguel parce que a ka ca san ye ne tɛ kuma Choguel kan mais ale ka mɔgɔw bɛ ne kan su ni tile ale yɛrɛ datugu n'a yɛlɛ fangakɔrɔ ka mɔgɔw ne ma deli ka nommé i bɛ k'a ka fanga munmɛn bɛɛ yɔrɔ si ale yɛrɛ nommé na ka kɛ ministre ye ka kɛ fɛn bɛɛ ale ye campagne yɛrɛ kɛ IBK ye ne ma campagne kɛ IBK ye 2013 contrairement à ce que les gens pensent ne ma deli ka nommé IBK ka tile la yɔrɔ si mais e ye campagne k'a ye 2013 ka tila ka nommé ka kɛ ministre ye e de ye fangakɔrɔ ka mɔgɔw ye
an ye jamanadenw de ye fanga min ka kuntilenna ye an ja n'an b'u dɛmɛ min na an b'u dɛmɛ o la ne ni bɛ ka tun tɛ bɛn ko bɛɛ dossier bɛɛ la misali la faransi ko kuma ne y'a yira k'a fɔ armée française kan ka gɛn de manifestation minnu tun bɛ kɛ anw de tun b'a kɛ ne ni bɛn ninnu o y'a sɔrɔ caman filɛ nin ye bi ko u bɛ faransi gɛn ko kuma ni fɛn na olu ye maakuraw ye dɛ anw de y'a daminɛ ani ka taa se accord d'Alger anw de y'an opposé IBK la fo ka taa ka fanga bɛn an opposé len don accord d'Alger application transition bɛ yen bi ne n'u tɛ ɲɔgɔn faamu u ka gouvernance la u ni kɛnɛmamɔgɔw ka kɛlɛ o ye ne ka kɛlɛ ye n bɛ n yɛrɛ ye o la 100% u ni an ka armée bɛ wuli ka jɔ min na armée dɛmɛni o ye wajibi de ye jamanaden bɛɛ ma jamana doni sigilen bɛ mɔgɔ min kun n'o ye président ye o dɛmɛni o ye wajibi de ye jamanaden ma o dɛmɛni kɔrɔ tɛ dunun ni bala tali ye ou bien k'a fɔ a k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ka ɲi u ka mara tɔ i tɛ ne da ye gouvernement ka kuma la gouvernement ye nin kɛ parce que moi je suis pas d'accord avec la gouvernance du tout mais mɔgɔw bɛ nin bɛɛ de ɲagami n'i kumana dɔrɔn u bɛ étiquette dɔ de da i la karisa ka mɔgɔ don walima karisa ka mɔgɔ don i tɛ se ka foyi fɔ o ni mɔgɔ dɔw ma i ta ka côté dɔ de ɲini k'u b'i bila yen an n'o hakili t'o la an bɛ kuma an hakili yɛrɛ tɛ côté ko la premier ministre foyi tɛ ne n'a cɛ au contraire san'a ka nommé a tun bɛ fɛn caman ci ne ma whatsapp kan an tun bɛ échanger kuma dɔw la mais depuis a nommé na fɔ bi n famana k'a message sɔrɔ depuis a nommé na bon ça c'est pas mais est-ce que fana i b'a sɔrɔ i fana i ka tiriw cayara kan de mais ça fait plus d'une année a ka ca san ye ne tɛ ka kuma Choguel kan parce que ni kumana kuma o kuma u b'a miiri ko n'u m'a fɔ ko Moribo Kone u b'a fɔ ko Wage u b'a fɔ Sadio dɔw b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ kuma dɔw mɛn tulo la ne b'a fɔ est-ce que ne yɛrɛ tɛ fila de ye ni ne sunɔgɔra kelen bɛ to ka taa yɔrɔw la ka taa ko dɔw kɛ ne yɛrɛ tɛ min kalama quoi alors que ça n'a rien à voir donc foyi tɛ dɔw de ka nafa bɛ yen a ka fɔ ko Choguel ni anw bɛ ɲɔgɔn na dɔw de ka nafa b'o la to ka taa fɔ wala est-ce que k'u yɛrɛ kɛ Choguel défendbaga ye k'a ni karisa bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min bɛ premier ministériel la je crois que hali n'o ni anw bɛ ɲɔgɔn na ni e ŋaniya o dɛmɛni ye i bɛ fɛɛrɛ de kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min mais aw de bɛ mɔgɔw burujali la su ni tile hali aw de bɛ tila k'a fɔ minnu b'o la dɛ o mɔgɔ kelenw de bɛ tila k'a fɔ ko an bɛ Choguel contrôle alors que plus d'une année ne tɛ ka émission kɛ Choguel kan d'accord o faamuyara donc o kɔrɔ ye ko aw faamuyara donc an bɛna ɲininkali bi bɛn ka se ka kɛ pour que volet de la transition donc mais sisan Ɲang dossier min yɛrɛ kɔni bɛ yen surtout courant tigɛ ko in e yɛrɛ fɛ solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ parce que déjà a yirala k'a fɔ ko président kun y'a yira k'a fɔ fɛn caman bɛ sen na baara caman bɛ sen na walasa ka fɛn ɛtini a yirala k'a fɔ sira kɔrɔ fana o tension bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ teliya la puisque kuranko in kɛ bɛ baara ye bi économie yɛrɛ de jɔlen don parce que soudeurs moyen entreprise frigotigiw bɛɛ de degunnen don ko in na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ teliyara bi bi in na pour que ko in a ka se ka fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ ou bien ministre ka se ka bɔ parce que mɔgɔ caman tɛ ka faamu ministre ka bɔli la a y'a yira k'a fɔ tile filanin na ko nɔ bɛna ye ko a bɛna améliorer mais i b'a fɔ depuis a bɔra o la yɛrɛ a tɔ yɛrɛ juguyara kabini mɔgɔw bɛ 2 heures du temps to bi yɔrɔ dɔ yɛrɛ 24 heures ye yɔrɔ dɔ ye 7 heures du temps ye yɔrɔ dɔ ye 8 heures du temps ye vraiment ko in bɛ ka gɛlɛya ka taa est-ce qu'il n'est pas temps o ka bɔ ka kuma dɔ fɔ maaw ye mɔgɔ bɛ se ka minnu faamu ka segin ni min ye ka programme yɛrɛ de yira mɔgɔw la ka gɛlɛya yira mɔgɔw la pour que mɔgɔw ka segin n'a ye. bon an bɛ dugawu de kɛ fɔlɔ a filɛ nin ye niveau min na ka na juguya bilen ka tɛmɛ nin fana kan o de jɔrɔ bɛ ne yɛrɛ la EDM problème ɲɛnabɔli tɛ sisan ye an bɛ san 5 san 10 kɛ sani an ka laɲini ka sɔrɔ kuranko in na. Mais solution bɛ se ka sɔrɔ provisoirement o ye wari de ye wariko kuma foyi t'o ɲɛnabɔ ni wari tɛ juru min bɛ EDM na n'o hakɛ fɔr'i ye i b'i basigi i bɛ dugawu kɛ i bɛ hakɛnin min sɔrɔ la i kana perdu o la donc wariko kuma foyi t'o ɲɛnabɔ ni wari tɛ
an bɛ dugawu de kɛ ala ka se di jamana ma pour que jamanadenw ka lafiya nin sira kan. Ok, ñang Musa Haidara Serifukɛ ale kɔni tɛ serifu min ye ale y'a pirate de ale bɛ ka yira k'a fɔ waati min dira ma o sera ka ban donc dakuru ɲɛ laban jumɛn b'i bolo yanni an ka bɔ ani n'a y'a sɔrɔ message particulier dɔ b'i bolo. An b'a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn an ni fili man kan bilen jamana in an ye élan min ta n'a kasera a man ɲi a da ka go min na ni bɛɛ o ye jamanadenw de donc o de la faamaw ni ɲɔgɔn cɛ mankan an ka sira tɛ fanga ɲininaw ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka sira tɛ a y'u to ɲɔgɔn na ye an ka hami an yɛrɛ balo cogo la an ka hakɛ min b'u bolo dɛ an k'o de kani jamana in ka basigi hɛrɛ ka se ka sabati mais n'an taara don fanga ɲininaw ka suya kɛlɛ kɔnɔ parce que fanga ko kɛlɛ waati dɔw la a bɛ bɔ tiɲɛ kɔnɔ ka don suya de kɔnɔ a kɔnɔ ka girin dɛ an tɛna min kɔrɔ dɔn donc o la o yɔrɔ ninnu t'an ka sira ye an ka kalanko an ka kɛnɛyako an ka lakanako an ka dunkafa sabatili nin de y'an ka sira ye an ye élan min ta n'a kasira an denw an mɔdenw o y'u bɛɛ ka siniɲɛsigi tɔnɔmadali ye a ma ɲi jamana ma faama ninnu ka foyi t'a la u ka ɲɛnamaya dilannen don jamana benna o a ma bɛn o min b'u bolo a b'u balo a b'u ka denw denbaya a b'u balo anw de ta y'a problème ye donc o de la min da ka dan na hali bi an ka essayer ka ɲɔgɔn faamu ka fitinɛ bɔ jamana kɔnɔ k'a ɲini jamana sauver maa o maa mana kɛ ɲɛmɔgɔya la o tigi y'o tɔgɔ ta ala de y'o kɛ o ye an ka to o tigi k'o tɔgɔ ta jamana ka sauver jamana sauvera ko tɔw bɛ yen minnu wagati bɛ na fanga ɲini wagati bɛ na kɛlɛ wɛrɛw wagati bɛ na donc o ka fisa an ka to ɲɔgɔn boso na jugu sigilen bɛ a bɛ ka yɛlɛ an na vraiment o tɛ malidenya danbe ye quoi. Ok, d'accord. An b'i fo ka madame Ɲang yɛrɛ fo nin waati in na Poso k'a fɔ a ye ko n famana n ka mɔni nɔnɔmuguman ma ko n tatɔ n bɛna taa bɔ a ye n'ala sɔnna tile fila nin na an b'a fo nin waati in na a yɛrɛ don k'a den k'a bɛɛ fo an bɛ madame fo nin waati in na donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ an yɛrɛ ka autorité morale ani an Ɲang ka autorité morale tɛ kelen dɛ an yɛrɛ ka autorité morale Augustin Echobeyu ye an b'ale fo nin waati in na fo Bɛnɛ a n'a muso n'a denw an b'o fo nin waati in na min ye Baɲangara fɛ yen an bɛ an ka gouverneur fo min ye gouverneur El Bechir ye an b'a fo Umar Gindo an b'o fo nin waati in na Mopti min ye colonel Abbas Damele an b'ale fana fo nin waati in na le gouverneur de Mopti a n'a ka cɛdenw ka maire fo Isa Kansayi an b'ale fo Baya Yalankole an b'o fo ne kɔrɔkɛ Sumala Kulubali n'a muso madame Kulubali Aminata Kane studio photo Kunare la an b'o fo ka ne yɛrɛ ka chef ko min ye Yara Munkɔrɔ ye Awa Sise an b'o fo Yuwaru kɔnɔna na an lamɛnnen dɔ yen nɔ nin waati in na min ye Boubacar Timbo ye ale bɛ Yuwaru Kapu la an b'ale fo nin waati in na Dɛkɔnɔ min ye ne yɛrɛ cousin ye Kadayi Soyiba a n'a ka gɛrɛnadenw an b'o fo ne yɛrɛ ka directeur kɔrɔ min ye Alaye Kelepili ye ale Jɛpkile an b'ale fo min ye Seydou Kelepili a n'a ne ba Hawa an b'o fana fo nin waati in na commune de Jaminati kɔnɔna na olu bɛ k'an lajɛ Madu Jɛnbe Kanaka Mopti sisan an bɛ se k'a fɔ Kanaka Baɲangara sabula Baɲangara kɛra région ye ale an b'ale fana fo nin waati in na sanga nin waati olu bɛ anw lajɛ an tɛ bɔ ko in kɔnɔ fiyewu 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 min ye directeur financier min ye Sumu assurance an b'ale fana fo nin waati in na Musa Haidara ale bolo tun bɛ nɛgɛjuru la walasa ka kuma ani jaw sigi ɲɔgɔn kan Isu Sangare ale fana bɛ yen min ye Lamini Cɛgaraw ka kuntigi ye hali n'a y'a sɔrɔ ale kɔni Isu y'a jira k'a fɔ 2024 kɔni tɛ ban ka sɔrɔ an ma dɔ d'a ma Ala man di dɔ kɔni labɛnnen don hali n'a b'a bamu ka taa an b'o di a ma walasa ale ka se ka taa n'a ye so nin waati in na an b'ale fo min ye fiɲɛsuru sira fɛ Musa Sanogo ne yɛrɛ tɔgɔma Sikasokaw ka den man di an b'ale fana fo sabula ale de tun bɛ ka kumaw lase aw ma fiɲɛsuru sira fɛ n'an bɔra o la baara bɛɛ taara ka kalifa maa min na o ye kɔrɔbɔrɔkɛ faama ye Atari Alidu Mayiga nin waati b'a sɔrɔ ale kɔni sigilen bɛ min ye Dija ka te premier ani Dija ka sogo kunna nin waati in na an ka foli b'aw ye k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔyɔrɔ jira n na ni Ala sɔnna don nataw la ni kunnafoni min bɛ yen ni Ala ma jɔyɔrɔ kɛ ni serifumuso sɔrɔla ka fulakɛ in kɔni bila ni Ala sɔnna an b'a wele plateau in kan n y'o de fɔ a mana kɛ cogo cogo fulaw kɔni serifu kɔni bɛ se a kɔrɔ i m'a bɔ mɔsi ye donc an b'a serifumuso fɔ nin waati in na k'a fɔ aw kan bɛn mardi wɛrɛ